Thailand jamana fanga ɲɛmɔgɔ Prayut Chan-o-cha tagara tasibila kɛ ka denminɛyɔrɔ dɔ la ni denmisɛnnin caman tun fagara ye. États-Unis farati Armageddon o ka kɛ ko a bɛ se ka kɛ sisan ni lasiri kɛra Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ fɛ Joe Biden wagati min na Irisi jamana ɲɛmɔgɔw k'olu ka maramafɛn sisi juguman o sen don kɛlɛ la. Irisi jamana ɲɛmɔgɔw ye foli bila Vladimir Putin ye bi a ka wololi san 70 k'a fɔ kosɛbɛ a jɔyɔrɔ la Irisi bɛ ɲɛda kura min na bi kuraya yɛrɛ kɔnɔna la. Lesotho farafina worodugu yanfana ye jumadon u ka wasaden kala ta mɔgɔw jigiya kɔni ma bɔn a kan k'a fɔ ko jaabi bɛna sɔn ka falen jamana kɔnɔna na politiki sira la. Norvège prix Nobel jɔnjɔn sɔrɔbagaw Ben dira alias Bialaski ni ale ye bɛɛjɛ fɛngɛ bɛ se ka se togoya min na Belarus san 1980 ani hadamadenya hakɛ kulu lafasabaga 2 Rusilakaw ka tɔn dɔ b'a la ani u ka kulu dɔ sigilen don faso ka kana bilali yiriwali ka Ukraine kaw dɔw do.